muso do ɲininkali fula don fɔlɔ a bɛ polisiya la a b'a fɛ ka silamɛya ɲi ewa sariya do polisiya in kan an t'o kuma janya jamana ninnu ka lahala bɛ cogo min muso ka polisiya silamɛya sariya do haramu do muso ka kɛ finitigi yɛrɛ Sheikh Salih Fawzani bɛ ɲininkan nin na muso ka kɛ finitigi ye nka kɛ policier nka kɛ gendarme nka kɛ militaire a ko silamɛya sariya ya haramuya hari ciden tile la muso tun tɛ taa jahadu la muso tɛ jahadu kɛ hari ciden ka jahadu min kɛra Madina kɛrɛfɛ Uhud n'u ko muso tun bɛ mɔgɔw furakɛ dɔɔnikɛbagaw ni hadisa u ye kuma caman fɔ la ko u tun bɛ u ka jumuramu de furakɛ ni mɔgɔ min cɛ de banana u b'a furakɛ ko i b'a sɔrɔ laɲini ye o de ye dɔw ko hadisaw saralo i b'a sɔrɔ laɲini de sani hijabu aya ka jigin donc u bɛ fɔ a la donc muso tɛ jahadu kɛ jahadu ye cɛw de ta ye donc muso ka kɛ finitigi ye ka cɛ finiw dɔn i n'u jɔlen sutura tɛ foyi tɛ i ni walicɛw bɛ ɲagami i ni walicɛw bɛ lankolonya o ye haramu de silamɛya sariya la muso kana kɛ finitigi ye o ye haramu de silamɛya sariya la ni y'a ka ɲininka fɔlɔ jago ye filanan ko ni ale bɛ bɔ n'a cɛ bɛ taa yɔrɔ min ko cɛ b'a fɔ ale k'a ka pare finiw dɔn ko ni ale ko ayi ale ye silamɛmuso de ale ye e de ta ye mais diɲɛ cɛ tɔ nin bɛ bɔ n bɛ lankana ni n ka sutura de kɛ ka bɔ ko cɛ b'a fɔ ayi o man di ale ye i ka pare finiw dɔn ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ baasi t'a la i bɛ pare finiw dɔn an ka taa ko an bɛ bilasirali min di bilasirali juman di a ma wala an b'a fɔ a ma o yɔrɔ la ta'ata li makhluq fi mashiatil khaliq ni y'a ye ciden ko i ka tugu i cɛ ko a ka kuma a ka ni ɲamarina ala sɔsɔ ye dɛ hari ni i woloba y'i ɲamarina ala sɔsɔ i tɛ tugu a kɔ i wolofa n'a y'i ɲamarina ala sɔsɔ i t'a kɛ i furu cɛ b'o cogo de la kana tugu i ka furu cɛ kɔni yɔrɔ la a bɛ ala sɔsɔ de la a tɛ daga mɔgɔ ka danmasa sɔsɔ danfɛn batoli la la ta'ata li makhluq batoli tɛ danfɛn ye danmasa kutali la donc a tɛ daga i k'i ka cɛ ka kuma minaya a sɔsɔya i k'i ka hijabu dafalen do kunna biri tɛ dɛ finifin do kirikiri komi ganga i k'i ɲɛ bɛɛ datugu ani siso tɛ ni ga i ka bɔ n'o ka d'a ye alhamdulillah n'o man d'a ye n'a ka di a k'i bila n'a ka d'a ye a k'i bila yɛrɛ la ta'ata li makhluq fi mashiatil khaliq wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ala ko ni mɔgɔ siranna ni ala ye i bɛ degun na ni ala bɛ bɔda k'i ye n b'i garijɛgɛ yɔrɔ la e yɛrɛ ta miiri i ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min donc an balimamuso an bɛ min fɔ ale ye i ka sutura dafalen ta n'i bɛ bɔ kana cɛ bɛ fili cɛ ka kuma la ya a bɛ ala sɔsɔ de la i tɛ tugu a ko la i t'a ka kuma minɛ ya an bɛ min fɔ cɛ ye cɛ bɛ nin cogo la a bɛɛ ka sira la ɲɛ cɛ n'i bɛ nin lahala de la i sira ala ɲɛ la yadkhulul jannata dayus ciren ko dayusu tɛ dɔwɛrɛ janna kɔnɔ dɛ o ko dayusu ye mun ye a ko alladhi yaqurru sufi ahli mɔgɔ min bɛ kojugu sabati ka denbala y'o tɔgɔ de dayusu ciden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ra'iyatihi wa rajulun ra'in fi baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi ciden ka bɛ gennekɛla bɛɛ bɛ ɲininka i ka genneke fɛn ma a ko cɛ i ka du kɔnɔ i ye gennekɛla lagara la b'i ɲininka ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar ala ko mu'minu aw yɛrɛ a n'a ka denbaya a yɛrɛ n'a ka denbaya tanga ka bɔ jannaba tasuma ma dɛ donc an bɛ min fɔ cɛw ye nin cɛ sugu i sira ala ɲɛ mɔgɔw dɔ bɛ yen ko kɛra contre de cɛw dɔ bɛ bi u ye sunna faamu u ye diina faamu ala y'a kɛ muso dɔ tun b'u bolo su ni tile bɛ kɛlɛ la hijabu dɔw bɛ kɛlɛ la muso dɔw fana filɛ bi u ye sunna faamu k'u ka diina faamu u bɛ cɛ minnu bolo u ma faamu n'u bɛ sali la cɛw bɛ mankan ci la n'u bɛ nafila ci la cɛw b'u kɔrɔfɔ n'u bɛ hijabu dɔ k'u yɛrɛ sutura cɛw b'u kɔrɔfɔ i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ cɛ filɛ diinatigi jogoɲumantigi muso filɛ diinatigi jogoɲumantigi ala y'u bɛɛ ɲɔgɔn na illa marahima rabbi kelen
men nin fana ala kala jarabi doye ibe ce nyumani dina tigi doye abebe muso do ma dongo do ani kuma ibe muso nyuman doye dina tigi doye abe tabbe ce do ma dongo do kuma donc ce u ka sabari u ka sira alanye donc ayemi fo ka faraka ko ce be ale ka photo ta aba fo ka photo imbela aka estatika ko namo ke ko ce be wa kuma cha yau fana la kan mankan chala o fana ya haramu akano ke doni ke ba ko muso ndella ka fo ya wuye lejina daima nyini ka Sheikh Salih Fawzani nonu nyini kara hari passeport photo muso kata kardanti photo muso kata haramu do muso do yin nyini ka ko ale beta hiji yorola ko yala le ka photo min be do passeport la ba parce que ni photo mata ka do passeport la ko aka abe jamana min ko atese ka ta hijula donc ko muso ka photo ta ko a haramu yarade pou passeport photo te karanti photo te muso ka photo ta yere haramu de mais ko tanka ka jamana la ni ama photo ta na be do passeport la na te ta hijula ni nye darura ka photo ta kata ka hiju ke karal sino chogo shi muso ka photo ta te daga donc ikani photo ta ikana bilaika istatika nimbe haramu ikana tuguche ko nena la ta'tal maghlubu fi ma shatil qalil